kosɛbɛ na Arabie Saoudite karila ɲɔgɔn na se nɔ kunbere nɔ nka laban Mali de b'a ɲɛ sɔrɔ an ka ntolantan bɛ yen n'a tɔgɔ ye ko Raymond Jukura Bomba Bamba de bɛ Bomba o ye jamu karo jamu bon ma ɲini ba kɛ ni ka mari ngamɛ ni ko karamɔgɔ a bɛ se ka kɛ mais sɛbɛnni fana cogo bɛ se ka k'a ye n ko karamɔgɔ tɛ ɲɛɲini a bɛ ko bɛ ɲɛɲini mais a bɛ se ka kɛ sɛbɛnni fana Raymond Jukura Bomba voilà o y'an bi o ye cɛru gosi Ibrahima Jakite ale fana cɛru kelen gosi donc Mali ka fila Arabie Saoudite ma fɛn sɔrɔ don Jibril Kaba kuma b'i bolo oui Bakari y'a fɔ cogo min na donc Mali kɔni ale ye min ye filan fu kɛ donc mais Raymond donc ale y'a ka laada la clé parce que n'ale ye occasion fila sɔrɔ a bɛ kelen don donc a ye a k'a kɔnɔ deuxième mi-temps na donc o kɔfɛ an b'a ye min ye Ibrahima Jakite donc ale bɛna ka na min ye Lansaraw jigin donc fila ni fu donc Mali bɛna ka sɛbɛya ka o ta o kan nin bɛ kɛ sababu ɲuman yɛrɛ fɛnɛ min ye an ka mɔgɔw ma donc an bɛ sɛbɛn sɔrɔ an bɛ taa min ye 16e de finale o kɛnɛ o kan an ni Zambie de kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen nɔ kan ka kɛ juma don nka mais yan'o cɛ min ye kununko dolantan na sa donc min ye Solomani Kulubali an k'ale ka kumakanw ale ye ɲinini min k'a kan ka baara min k'a kan an k'o lamɛn. Kununko Mali ka bɔko sabanan ani bɔko laban jɛkulu kɔnɔna la u ye sɛbɛya sɔrɔ Arabie Saoudite kan 2-0 donnaci min a wuliko fɔlɔ kɔni gɛlɛyara kosɛbɛ nka wuliko filanan de la Mali denmisɛnw olu b'u yɛrɛ sɔrɔ kosɛbɛ ka kɛ n'a ye k'a fɔ mun ye Raymond Jukura Bomba ale bɛna celu fɔlɔ sɔrɔ ka don sanga 60 o waati sanga 7 o kɔfɛ Ibrahima Jakite ale bɛna Mali ka celu filanan sɔrɔ ka don wa Ibrahima kelen ale bɛna ta ka kɛ homme de match ye donatan sanga 90 kuncɛlen kɔfɛ Raymond Jukura Bomba ale y'a jira k'a fɔ a kɛra jɛ ka baara ye an ye 16e de finale sɔrɔ o joie bɛ yen nka et puis n ye bidon fɛnɛ i n'a fɔ i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na n content don trop. Raymond ye mun fɔ ɲɔgɔn ye yanni match in ka daminɛ bon an ye mise en place minnu ye an jija k'olu de labato an ko an tɛ se ka ci bi parce que n'an cira a kun b'an ka qualification gɛlɛya quoi an y'o de fɔ ɲɔgɔn ye an k'an jija kuta an ka gagner. o kɔrɔ b'a jira k'a fɔ a ka bi victoire kɛra an bɛ se k'a fɔ jeu collectif ye. awɔ an sera ɲɔgɔn fɛ an ye défendre kɛ ɲɔgɔn fɛ an y'a bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ an y'a attaquer ɲɔgɔn fɛ an y'a défendre ɲɔgɔn fɛ. min ye Mali ka homme du match ye Ibrahima Jakite ale kɔni y'a ka nisɔndiya jira kosɛbɛ ale kalen kɔfɛ ka trophée in sɔrɔ. sani ka kuma daminɛ yɛrɛ fɔlɔ n bɛ maliyɛnw bɛɛ fo wa supporters wa dɛmɛ la a diyara n ye wa n bɛ n ka équipe bɛɛ fo c'est grâce à eux n kɛra homme du match. alors victoire sɔrɔla bi a ye mun fɔ ɲɔgɔn yanni match ka daminɛ. an bɛɛ k'u déterminer an ye coach ka consigne de lamɛn trop bon a ma kɛ match nɔgɔma ye mais alhamdulilayi a ɲana quoi. alors an b'a fɔ 16e de finale kɔnɔ baaraw fana a bɛna aw yɛrɛ di ka tɛmɛ nin kan. a bɛ juguya n'o ye ni Ala ni kira sɔnna ma a tɛ bila ni Ala sɔnna Ala b'a ɲaga d'an bɛɛ lajɛlen ma ni Ala sɔnna ma. Adama Jefla Jalo Mali dege karamɔgɔ ale kɔni kumana kosɛbɛ ka yɛrɛ k'a fɔ dolanci tɛmɛnen kuma de kɔni kɛra kosɛbɛ denmisɛnninw fɛ cogoya minnu na u ka se k'u kunkɔrɔta ka bɛn ni tile sabanan baaraw ye. On content non déjà ni victoire nafa kun ka bon kosɛbɛ fɛn fila de c'était pour que a qualifier ensuite aussi ka confiance sɔrɔ ka second tour entamé donc an y'o confiance min sɔrɔ an m'an jija n'Ala sɔnna ma ka continuer pour ka taga ɲɛfɛ le plus longtemps possible. Équipe ka fanga kɛra mun ye bi défaite kɔfɛ. Bon moralement déjà on a déjà parlé en kuma nous fait vraiment u ka ɲinɛ défaite ko rapidement voilà incident de parcours a bɛ se ka na donc a kɛra an y'o f'u yen u ka ɲinɛ kɔ donc il y a eu bi match daminɛ malgré que an ma se ka bi do premier mi-temps na mais ils sont restés motivés et ils avaient envie donc ils ont fait ça on a gagné donc je pense que la force a été le travail mental qu'on a fait après le match qu'on a perdu. An ka équipe nationale senior ale camancɛ dolantana dɔ bɛ yen n'u b'a wele ko Mohamed Kamara ale kɔni tun ye layidu ta waati tɛmɛnenw na k'a fɔ Mali kɔni mana sɛbɛya o sɛbɛya sɔrɔ k'a daminɛ tile saba in na fo ka taa tulo kuncɛ ale kɔni na sefa wari $1,000,000 a n'o di denmisɛnninw ma wa sɛbɛya sɔrɔlen kɔfɛ a nana ka layidu bɔ a sira fɛ. An k'a yɛrɛ lamɛn nisɔndiya min b'a la Mali kɛlen kɔfɛ ka sɛbɛya sɔrɔ. bon alhamdulilayi aussi an bɛ Ala fo fɔlɔ Ala min victoire d'an ma ka qualification nɔgɔya donc an bɛ Ala de deli vraiment o ye nisɔndiya d'an bɛɛ ma an bɛɛ content don donc an bɛ Ala de deli sa Ala ka match nata Ala k'o fana don an garisɛgɛ la n'Ala sɔnna. Jɛkulu baaraw kuncɛlen kɔfɛ Mali y'a ka sɛbɛn sɔrɔ ka taa 16e de finale la 16e de finale min kɛnɛ ka ɲi nɔ Mali ni Zambie de n'u kɔ da ɲɔgɔn kɔ la juma nata nɛgɛ kaɲa 13 o waati Mali heure la ka bɔ Doha Sulemani Kulibali radio Clédou tɔgɔ la. Voilà, donc Solomana i ni ce donc Bakari Solomana ka nin kuma na ne kɔni ye fɛn belebele fila kɔni t'a kɔnɔ donc o tɛ dɔwɛrɛ min ye Raymond Bomba donc min ye Bayer Leverkusen donc dɔgɔkun tɛmɛnen na n'a ka président ye ɲɔgɔn sɔrɔ que a y'a yira n'a k'a fɔ k'a signé kaban
Moutou Gambi. Moutou Gambi. C'est le président, CSB, président. CSB. Voilà. Donc, on a pris contrat signé déjà. De centre de Bamako. Ah oui, bon, voilà. D'accord. Le centre sportif de Bamako. Voilà. Donc, depuis que la Bogari, la Ligue a bon temps fait une deuxième division, il y a Karadasi Tabela. On m'a gardé de son cas champion pour moi, le Karadasi Tabela. Le foot, de vous que la mon 4 premiers goûts qu'on l'a. D'accord, formation. Donc, formation. Déjà, de vous coup d'Afrique, de vous coup du monde. Donc, mi Remo Ali Sanagaba. Avec un couple à Dirigeant Bora, à Bayer, Liverpool. Donc, on a la sonama. Pré-contrat de nous. Comme Demsenundo. Aussi, à ta contrat directement. Donc, moins de 16, moins de 17 ans. À ta pré-contrat là, Donatara, à ta Sangele Samblagnuana. 18 ans d'affaires. 18 ans d'affaires, Watimina. On a sur la Jitemine. À la Grèce, on a d'abord de Chola. C'est à tout là. Donc, vous avez bureau Minata. Il y a 3 balles à Botando. Il y a présent les presse internationales, ni fait mal la djé, moi les trois de bomba. Donc là, c'est pour dire tout ça manqué. Donc c'est un bon joueur. Voilà. Ni flanam fenêtre à Konla, donc Mohamed Kamara, Chamache, donc Jeruta Finla, donc Mini million Kele, donc Mathieu Machi, donc à Bodouma. Niaga vidéo dessus, donc à Goko Adam ne faut assez mini demi-finalement, au bien million Kele, mais Nasra demi-finalement, donc avec un million fly. Et non, quart de finalement, Nasruma avec un million fly, Nasra demi-finalement, Koubé Siki Akumafo. Ah, d'accord. Koubé Siki Akumafo. Quart de finale, donc Koubé million fly, mais nous sera demi-finalement, Koubé Siki Akumafo. D'accord. Nous vidéo yemi nous salon na rezuka. Voilà, donc on va vous boire au fenêtre avec naïma. À droit nous nous donc à ce qu'on encourager tout comme là. Donc on passe au fenêtre maintenant ni sera quoi. Donc mais anga la ski demumbe ni wati la mine Qatar no anga ambassadeur no. Mais siribe de Ousmane donc anga le fenêtre kuma ko na mais Solomana nyinga machi banin ko fa ni so jale no ko sebe. Aywa alhamdulillah rabbil alamin bi gone an taro ambe min fo fenkelen wonbe équipe ni be dalen bala malien dalen bala minum be ko kan minum be kono nana be dalen bala awera ya do Qatar malien bora ka nous supporter chumna vraiment a diara on foka a damateme et on sait que ni kona ko chote nous ukumbe 10 buts à 0 de Dobi. Aywa, ils ont gagné, c'est l'essentiel. On les félicite, on les encourage pour les prochains matchs. Inch'Allah. Et puis bon, qui je représente quand même le président de la République du Mali ici. Neda Ojatigi, Wajibi, mbe fon fena, mbabla, mbe na au soutenir ni ala sona. Aw demseno ku jija halisa Mali be dalen bula halisa kuna wolodeon de do halisa ku jija uka machi minumbena uka gagner mbadu be gagner fana inchallah ya ambassadeur fait on fait AS ambassadeur ou bien l'ambassadeur du Burkina, l'ambassadeur du Niger, l'ambassadeur du Ghana au fara la on kana au soutenu. Voilà, donc Brari, Solomon Massigoué, le directeur du développement du football mondial, donc FIFA Konlala, donc nous Arsène Wenger, Solomon Kofagata Ningari, Solomon Niniga, donc Arsène Wenger, Angarga Kumagono, mais Solomon Kakuma Barala. C'est que le football devient meilleur dans tous les pays, que les pays sont beaucoup plus aujourd'hui concentrés pour améliorer leur jeunesse et développer leur jeunesse. Et ici, ils ont une occasion formidable de se confronter au reste du monde et pourquoi pas de gagner ce trophée. Je pense que c'est à la fois ici un exercice de qualité et en même temps un plongeoir pour le futur. Pour les pays. Alors si tu peux te dire, si je gagne la Coupe du Monde des moins de 17 ans, dans 2-3 ans, je peux gagner l'autre. Comment vous avez trouvé le niveau de cette première partie? Très bon. Très bon, très équilibré. Il y a peut-être 2-3 équipes qui ont été en dessous, mais sur les 48 équipes, je dirais que la plupart ont été très équilibrées. Et les équipes qui sont sorties, certaines d'entre elles auraient aussi pu aller plus loin. Donc le niveau, je trouve que la distance entre les équipes dans le monde s'est réduite. Et ça prouve que tous les pays aujourd'hui préparent l'avenir avec leur jeunesse.
Honnêtement, je pense que tout le monde vous dira pareil. On a vu toutes les équipes, hein, Steven. On sait pas. Et même Arsène Wenger ne sait pas. Merci beaucoup. Voilà. Voilà, donc Brari. Donc sur le moment quand Ningalui, on met ce gars en tout cas. Jumado, midi 30 en Zambie, en nous le menons sur Zambia. D'accord, donc il y a un souma, donc à Mimi, Wengera Lega, Mai, Arsela Mifo, Ayajira Fo, Guinia Bolondana, Bella Bella Suyona Sista, Bolondon Janjona, donc surtout, Kujawa Balaka Lessa, Barga Duga Demseruna, Kafama Duga Demseruna, surtout Demsen Bolondana, Koiko Bishiki, Binani Shaking Bejukava, Kubela Jile Kunyombo, Palibunu Elimina. Kum seta roja donc mais fa photo ka boala sinon ku bela jele kay ajira fana ko vraiment ko niveau kay ko sebe ko très très bon niveau maintenant ajira fana ko ko karim be jamano ni jamano nche ko ma ko chama bala ka bola bolontana bo bala ka suru nyona donc soro mu fe ko soro centre ni académie bala créer fam bela jele fe ko mona bela jele ba bolonda bala ka industrie de ça du manière générale donc pour que quand joueur va faire fi ka formation manqué il va ka CSB ta aussi ça donc formation manqué donc je pense que chance sur dem sonu chama fere e bi ka tono sur la dem sonu vana buka dahiri me sur kula donc ay wudi foga jira ka fokudu donc wani mouvement da ushindo wanja nyona mais bon dans do se do batidro donc bana quoi donc c'est une réalité du cas donc ali bien mais bagari mu yan sur mi match flanana non ma dija parce que ancien flane rom na sano tiko ko lentara de dum sano donc on est atra nul ne fait un penalty temps le fait un bala parce que amba mi match flanana no ko nya jatem ke a don kero bulo do mu manya mais jatemino la esi anye pour saban fu flom ke esi ore ko ma jouer mieux quoi mieux flana fin là donc ko ayira ka fo donc am sanfe maintenant au kral la délicani donc au kanga quel la délicani sake donc mi ka mi 16e de finale ka entamé ko na mi examen ko ou négligé donc pour que au moins ça me c'est ka mi qualification sur le tugomna donc ka ta mi 8e de finale là-bas voilà donc